assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Ni ye siraba kumakan daminɛnen an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ Serifula tele lajɛ an b'aw bɛɛ fo bi siraba kumakan jɛmukan na an bɛna kuma fɛn mun kan a bɛ f'o ma recyclage nafabaw de b'a la ka d'a kan ale kɛkun de mɔgɔ min n'i ka baara bɛnnen don bolimafɛn boli dɔrɔn ma i n'a fɔ chauffeur olu kan ka recyclage in kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen walasa a k'i hakili lajigi siraba sariyaw ye mun ye n'i tun bɛ minnu dɔn ka dɔ fara o kan ani yɛlɛma minnu donna siraba sariyaw la i ka se k'o dɔn donc ni mɔgɔ min bɛ recyclage matarafa a ka ca ala fɛ i ka accident ko bɛ nɔgɔya o de la bi an y'a kanu compagnie de transport minnu bɛ yen n'u bɛ mɔgɔw ta ka taa duguw ni duguw la ka taa o baarakɛlaw ɲininka walima n'a y'a sɔrɔ recyclage u b'a matarafa ni u b'a kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ a fɔra cogo min o bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ accident na o de la bi an y'a kanu ka kuma recyclage in kan mais yanni an ka se compagnie de transport fɛ yen an bɛna kuma di Institut national de formation professionnelle o directeur bɛ yan o bɛna recyclage in k'i da don a la dɔɔni k'a ɲɛfɔ aw ye walasa aw k'a dɔn fɛn mun de don ani nafa minnu b'a la. An ka baara ye ka mɔgɔw kalan dans le domaine des transports n'a fɔra inspecteur de permis chauffeur an ka baara dɔ ye effectivement ye kuma min fɔ k'aw b'a fɛ ka mɔgɔ kibaruya di mɔgɔ ma recyclage kan vraiment o ye kumaba de c'est recyclage a fɛn do mɔgɔw t'a kɛ mais a bɛ fɛn mun bali a ka ca ni n'an ye code yɛrɛ lajɛ code yɛrɛ a obligé len don mɔgɔ ka recyclage kɛ i ka chauffeur ye o kɔrɔ mun ye i ka chauffeur kan ka taa u ye permis sɔrɔ tuma min u kan ka taa san o san ka permis passer tuguni permis passer yɛrɛ tɛ mais ka kalan sɔrɔ pour que u ka permis ka améliorer a raison caman b'a la raison dɔ b'a la mobili yɛrɛ bɛ yɛlɛma donc mobili mun bɛ yen ɲinan o ɲɔgɔn tɛ san wɛrɛ raison wɛrɛ b'a la mobili ye ka maintenance cogo i bɛ fɛn dɔ ye mobili la i t'a faamuya n'i nana recyclage la i b'a faamuya e yɛrɛ problème minnu ye i bɛna ɲɛfɔ u b'a ɲɛf'i ye a bɛ kɛ cogo min permis n'i y'a sɔrɔ permis dɔ yɛrɛ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ c'est obligé même i ka permis repasser tuguni permis dɔ bɛ yen an bɛ mun kɛ mɔgɔw ye an b'a f'u ye don o don n'i ka mɔgɔ i ye ka chauffeur ta a b'i ka baara kɛ n'i mana n'a y'a ka recycler tubabu b'a fɔ connaissance a ye connaissance min dɔn o bɛ altérer o bɛ tiɲɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ kɛ comme ji de bɛ k'a kan a bɛ tiɲɛ donc n'i ma a kuraya kɛ i tɛ se k'i ka baara kɛ koɲuman compagnie de transport u k'i jɛya k'a dɔn olu ka intérêt de bɛ nin la olu ka intérêt de y'u ka chauffeur ka recycler mɔgɔ si intérêt t'a la n'olu tɛ olu ka intérêt b'a la parce que a bɛ jamana yɛrɛ ka intérêt b'a la parce que a bɛ sécurité augmenter an bɛ formation dɔ kɛ an b'a fɔ a conduite défensive parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ne ye ka permis ne ye n ka permis sɔrɔ ne bɛ code respecter mɔgɔ t'a dɔn ko tuma dɔ bɛ yen code tɛ respecter e yɛrɛ de bɛ parce que i t'a dɔn min bɛ i kɛrɛfɛ mobili la a bɛ mun kɛ donc i kan k'i jija k'a fɔ nin bɛ se ka fɛn kuntan dɔ kɛ donc o de y'a kɛ ne tɛ fɛn dɔ kɛ priorité bɛ n bolo mais ne tɛ nin kɛ mais o bɛ conduite la o développer len don yɔrɔ bɛɛ fo an bara mɔgɔw tɛ ko faamuya an b'o kalan kɛ mɔgɔw kun.
an y'an ka munumunu daminɛ Gana Transport la, an bɛ n'olu ɲininka n'o y'a sɔrɔ u bɛ recyclage in kɛ komi an y'a yira u la k'a fɔ recyclage nafaba de b'a la. An bɛna kuma di Gana Transport ɲɛmaaw ma. Oui, on va pratiquer le recyclage chaque 6 mois. On va chauffeur former code de la route là. Ani client kanga bere togo mina. U ka se ka taa tani ka segin ɲuman na. An b'o formation kɛ chauffeur kun kuma bɛɛ. Wa ministère yɛrɛ fana mana formation boloda an b'an ka chauffeur bila ka taa u taa participer. An ka chauffeur presque an ka chauffeur bɛɛ tɛmɛna a formation ninnu fɛ. Fɔ pa ye minnu créer avec Mouktar Tera. An ka chauffeur y'o bɛɛ participer. Bon formateur dɔ bɛ an yɛrɛ fana to ka min ta ka musaka dɔ d'o ma n'o ye Magiraka ye. Ale de b'an ka chauffeur yɛrɛ former maintenant permanemment chaque 6 mois 8 mois comme ça an b'a boloda quoi pour que a ka hakililajigi kɛ hali n'a y'u former ka tila ka diplôme d'u ma u bɛ ɲɔgɔndanw bɛɛ kɛ mun kɛra premier tout ça an yɛrɛ bɛ tila ka cadeau don o tigi ma. A bɛ tila ka tableau d'honneur don o tigi ma. Donc an b'a a cérémonie kɛ an ka salle kɔnɔ yan nɔ en tout moment. Bon sisan presque an b'a labɛn yɛrɛ Magiraka ale ye mɔgɔ ye ale ni a ka ordinateur ni fɛnw bɛɛ bɛna projection bila devant toutes les chauffeurs. A bɛ ɲɛfɔli k'u ye théoriquement pratiquement a b'a pratique yira u la ka théorique yira u la mobili dégâts togoyaw sira état togoyaw yani ka don mobili kɔnɔ i kan ka mun de kɛ kan ka mobili vérifier togo min na k'a lamunumunu ka pneus contrôler ka o bɛɛ lajɛlen lajɛ ani kan ka vitesse minimum min ta fana n'i man ka tɛmɛ o kan siraw togoya la a b'a bɛɛ bɔ comme film k'a yiru la i y'a faamuya. Donc an bɛ chauffeur bɛɛ bila ka formation kɛ a bɛ tila ka jateminɛ kɛ fana chauffeur minnu a bɛ examen k'u kun formation kɔfɛ ni min kɛra premier ye cadeau bɛ d'o ma. An bɛ se k'a fɔ ala barika la an ye nafa caman sɔrɔ a la. A kɛra sababu ye chauffeur bɛ boli dɔɔni dɔɔni détermination de don. A bɛ caman kɔnɔ ko n'i kɛra chauffeur ye i kan ka excitant de ta pour que ka si ɲɛna ka mobili boli ou bien pour que ka se ka 500 km ɲɔgɔn boli ko excitant don alors que o t'a kɛ détermination de don. Donc a y'o o fana yira chauffeur la ka verre dɔ d'u ma o k'a d'u ɲɛ la ni i ye gulɔ min i bɛ kɛ cogo min ka fɛn dɔ da k'u ka taa ta a b'u senkɔrɔ u t'a ye u bɛ taa ɲini fo yɔrɔ wɛrɛ n'i ye gulɔ min i bɛ kɛ ten de. Donc i ka visibilité fana bɛ kɛ ten n'i ye excitant ta k'i to mobili boli la. Formation in sababu ye o su ma an yɛrɛ y'a dɔn visage la u kumatogoya ani fɛnw parce que an tun bɛ chauffeur caman licencié gulɔ min sababu la ka taa gulɔ min kɛ n'i sigi ka mɔgɔ 50 ta vraiment ce n'est pas bon. Mɔgɔw bɛ kasara mobiliw yɛrɛ bɛ kasara bɛɛ bɛ perdu olu yɛrɛ bɛ perdu u ni na. Donc a y'o formation fana n'o lafaamuyali caman d'u ma o de kama anw t'i fama a formation nin ma hali dɔ bolo dalen b'an bolo yanni san ka yɛlɛma an bɛna wele inshallah a bɛ hakililajigin kɛ tuguni a bɛ hakililajigin de k'u kun kuma bɛɛ u ye formation in kɛ dɛ mais sɛgɛnni t'a la parce que kuma bɛɛ adamaden fɛn f'a ka to ka hakililajigin de i ye min kɛ ka segin a kan i ye tuguni k'a fɔ a fɛn nin a problème bɛ yen dɛ kana ɲinɛ d'a ma ban dɛ. Donc anw kɔni b'o kɛ kuma bɛɛ an ye hali avion bila mobili kɔnɔ fana chauffeur ka nɔrɔ vitre la u ka vitesse maximum fɔr'u ye u kana tɛmɛ a kan ka tila ka numéro dɔw k'o kan
minnu bɛ surveillance ko kan en cas ni chauffeur ye tɛmɛna 90 à l'heure ni fɛn ninnu kan u ka o numéro vert wele donc chauffeur yi ladilikan bɛ fɔ a ye a ka se ka taa dɔɔni cogo min na o adresselen don client na an ka vitre kelen bɛɛ kan o avis bɛ yen k'a nɔrɔ en rouge ka tila ka numéro bɛɛ lajɛlen k'a kan. Je pense que avis nin dɔ kan ka sɔrɔ n bolo yan yɛrɛ donc an y'o disposition bɛɛ ta parce que mɔgɔ min bɛ mɔgɔ 50 ta mɔgɔ 60 o ye nin caman de ye dɛ o ni ninnu jan kan ka t'u la cogo sugu bɛɛ la ka ni ninnu kɔlɔsi mɔgɔ minnu b'u mobili ninnu boli k'u ka se k'u hakili to o mɔgɔw la adamadenw de bɛ kun maa 50 o ye responsabilité belebele de ye o kama anw tɛ sɛgɛn formation nin na k'a kɛ chauffeur kun wa formation ni ministère y'a boloda fana ni ministère n'a ye ministère ka document sɔrɔ an b'an ka chauffeur bila ka taa u t'a bɛɛ participer an ka chauffeur bɛɛ delila ka tɛmɛ o formation ninnu fɛ ni ministère ta sumayara wagati min na an yɛrɛ fana bɛ maguraga wele an y'o ta kɛ yɛrɛ ye an tɛ san kelen kɛ n'an m'a wele abada. Min intérêt ka bon siraban kasarako yɛrɛ kan fanfɛla la k'i hakili to i ka mobili pinɛ na ani mobili fɛrɛnw ani excès de vitesse kɛrɛnkɛrɛnnen na ni sɛgɛnna fɛnɛ i kana forcer fɛnɛ ko n sɛgɛnna an yɛrɛ fɛ yan nɔ chauffeur caman bɛ yan minnu bɛ sara ni sɛgɛnna jagolen tɛ mɔgɔ si kan i bɛ na n sɛgɛnna mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa ni mobili ye hali ni mobili kɔni bɛ segin mobili bɛ contrôler o yɔrɔ fɛnɛ na a bɛ contrôler k'a k'i sago ye k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o bɛ taa voyage la e kɔni tɛ taa o dun siɲɛlima ninnu n'i bɛ don tournée kɔnɔ olu taw bɛ yen nɔ i bɛ jateminɛ k'o kan i kan ka boli limite la ni sira in man ɲi i kan ka boli nin yɔrɔ in na k'a dan ni limite la o panneau bɛ yen a ka ca ala fɛ n'i y'a bɛɛ labato u y'a fɔ an ye cogo min na formation bɛ kan cogo min na n'i y'a labato o labato cogo la hali ni fɛn b'i sɔrɔ a ka ca ala fɛ a kan ka grave ka se min ma a tɛ se o ma. ni an ye Africa Star la o fana ye compagnie ba ye ni a fana bɛ mɔgɔ caman ta donc an nana hali bi recyclage ko in na est ce que olu fana bɛ recyclage in kɛ yan. An compagnie de transport de bon vraiment je crois bien qu'an ye wagatinin kɛ an bɛ kɛnɛ in kan maa tɛ se ka transport baara kɛ k'a cɛ ɲɛ k'a sɔrɔ i ka chauffeur i t'u recycler à tout moment anw bɛ formation demander souvent formation dɔw yɛrɛ bɛ na k'a sɔrɔ an m'a demander o bɛ lettre ci an ma bon n'u y'a lettre ci anw ma maintenant an b'an ka chauffeur délégué u bɛ taga u b'a formation suivre souvent mɔgɔ 5 souvent mɔgɔ 10 bon a dɔw bɛ kɛ zone na institut national de formation professionnelle a dɔw bɛ kɛ yen nɔ dɔw bɛ kɛ ONT yɛrɛ la Dar Salam u bɛ taa u bɛ théorie kɛ sɔgɔmada fɛ wulada fɛ an bɛ mobili di u ma u bɛ taa n'a ye Sogonikɔ ONT cours kɔnɔ u bɛ taa formation wɛrɛ k'u kunna donc pratiquement à tout moment an b'olu kɛ non a nafa tɛ fɔ ka ban parce que nin bɛɛ de bɛ kɛ pour que ka se ka don i ni ko dɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que chauffeur bɛ se i ma a n'a ka permis de bɛ se e ma mais e ka baara taabolo ye min ye en même temps mesure de sécurité u caman t'a dɔn donc n'u ma kalan a la a ma nɔgɔn anw tɛ se k'u kalan parce que anw kalan limite de b'a la mais minnu yamaruyalen don a baara in na n'u b'a dɔn an b'u lase olu de ma baara in bɛ kɛ o kɛcogo de la vraiment an kɔni an nafa sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an ka chauffeur bɛ yɔrɔ min na bi vraiment alhamdulilayi an jigi b'u kan an ka danaya b'u kan camanba de bɔra accident na camanba je crois bien que an t'an bila k'o bɛɛ fɔ mais aw yɛrɛ bɛ se ka renseigner an ka compagnie kan a bɛ cogoya min na a bɛ dɔ faamu a la sinon alhamdulilayi il y a pas d'accident bon cikan bɛ n bolo k'a lase n balima transporteur ma chauffeur a mana kɛ fɛn fɛn n'a ser'i ma a bɛ baara la i bolo kana to a yɛrɛ ma wagati bɛɛ fɛɛrɛ kɛ i ka recycler k'a bila ka taa yɔrɔ la minnu bɛ se k'a kalan sira taabolow la parce que wagati bɛɛ yɛlɛma bɛ don kow la donc dɔw bɛ to chauffeur kɔnɔna la u hakiliw bɛ bɔ kɔrɔlenw kɔ mais n'u hakili bɛ to ka jigin u la en même temps formation dɔw bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye mobili yɛrɛ tɛ consommer mais chauffeur t'a dɔn donc formation de b'a jira la i kan ka mobili boli nin cogoya in na i kan ka boli nin cogoya in na pour que i ka consommation yɛrɛ bɛ limiter pour que i ka passager bɛ se ka lafiya sɔrɔ pour que passager bɛ se ka sécuriser e yɛrɛ bɛ sécuriser mobili n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sécuriser cogoya min na
formation de b'o yira donc a nafa ka bon trop fo ka dama tɛmɛ an b'aw fo Sherifula TV mɔgɔw vraiment aw ka nin baara in a ka ɲi kojugu a nafa ka bon an b'aw fo aw kana saliya nin na aw ka nin kɛ ɲɛtaga fɛn ye pour que minnu t'a kalama u ka bɔ a kalama k'a fɔ chauffeur a talen kɔfɛ a bɛ se ka former an n'u ka chauffeur dɔ filɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛn'o ɲininka n'o y'a sɔrɔ u delila k'a kɛ u y'a kɛ kɛcogo minnu na a bɛ n'i da don o la k'o ɲɛfɔ an na. Formation bɛ kɛ chaque fois an tɛ 3 mois 4 mois chaque fois an ka DG b'an former a b'an bila ka taa i n'a fɔ Magiraga tout le monde maliyɛn bɛɛ bɛ Magiraga dɔn bon Magiraga ka mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ chauffeur former bon u b'an formation kan kun c'est pas que k'a fɔ dɔnbaliya tɛ hakilijigiw de don parce que formation ye fɛn c'est très important mobili bɛ pasayew ta donc tu es obligé ka i ka chauffeur former parce que circulation bɛ position min na bɛɛ b'a dɔn yan Africa Star kɔnɔna vraiment an lafiyalen don yan k'an ka diplôme an bɛ formation fɛn kɛ peut-être ne yɛrɛ nana ni sisan cɛ ça fait 5 ans n ye formation min kɛ yan ça bɛ 5 6 bɔ a bɛɛ attestation bɛ n bolo. Panneau dɔ bɛ yen a bɛ fɔ panneau ma panneau interdiction balili panneau est-ce que i bɛ se ka o ɲɛfɔ an ka lajɛlikɛlaw ye cogo o panneau in bɛ dɔn cogo min. awɔ bon panneau interdiction panneau o panneau in ye panneau ye panneau bɛɛ b'a dɔn parce que chauffeur kɔnɔ i tɛ se ka kɛ chauffeur ye abada lezi n'i tɛ panneau dɔn bon panneau interdiction maliyɛn n'i y'a jateminɛ Bamakɔ yan chauffeur caman b'i boli u t'a dɔn mais en tant que n'i bɛ formation kɛ i tɛ se ka ɲinɛ panneau kɔ panneau ka ca panneau ye sigiyɔrɔma 4 de ye interdiction n'i y'a détaillé n'i ko k'i b'a détaillé fɛn caman bɛ bɔ a kɔnɔ mais a panneau bakuruba yɛrɛ hakili la voyage kɛ chauffeur routier b'a dɔn chauffeur fɛn bɛ voyager n'i bɛ formation kɛ parce que anw fɛ yan nɔ i tɛ se ka na Africa Star yɛrɛ t'i ta fɔlɔ yɛrɛ u bɛ formation de k'i kun fɔlɔ u bɛ textes k'i kun k'i lajɛ k'i ka panneaux lajɛ en même temps i ka comportement envers les passagers u b'o fana jateminɛ i ka accueil dans les véhicules u b'o fana jateminɛ en même comportement mais anw fɛ yan nɔ vraiment an kɔni b'a dɔn yan interdiction dɔrɔn tɛ dɛ o panneau d'obligatoire o interdiction o panneau de danger fɛnw bon tout a bɛɛ chauffeur tɛ Africa Star la yan nɔ fo n'i bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min bɛ taa i sigi formation kɛyɔrɔ la sunɔgɔ la ou bien Africa Star m'i ta fɔlɔ n'o tɛ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ Africa Star la k'i tɛ se ka kuma panneau kan parce que chauffeur y'a kɔnɔ yan panneau o de dɔnnen don fɔlɔ i b'o de ɲini k'o dɔn fɔlɔ n'i y'o dɔnna u bɛ formation k'i kun o la textes yɛrɛ de bɛ kɛ yan fɔlɔ voilà merci c'est ça. Ni an nalen banni transport fana la walasa ka na banni transport ɲɛmɔgɔw ɲininka n'a y'a sɔrɔ u ye recyclage in kɛ u ka chauffeur kun donc an ka a ɲɛmɔgɔw lamɛn. Oui an ka chauffeur bɛ recyclage kɛ parce que an ye san 4 san 5 ɲɔgɔn kɛ bon gouvernement yɛrɛ tun ye an dɛmɛ a la parce que waati dɔw kɛra chauffeur ka accident cayara bon an y'a jira état la fo ka cogoya dɔ kɛ pour que ka se ka chauffeur former bon état ye wuli ka jɔ kɛ ani conseil malien des transporteurs routiers SEMTER donc u farala ɲɔgɔn kan an ye fɛn dɔw boloda ka to ka chauffeur bila ka taa formation na san o san an bɛ campagne structurée les campagnes organisées an b'olu chauffeur 5 mais 10 ta campagne bɛɛ la k'u bila ka taa formation na u bɛ kalo 2 kɛ formation na dɔw bɛ kalo 3 k'a la donc banni yɛrɛ la yan an ye a bɛ taa chauffeur mɔgɔ 15 mais mɔgɔ 18 an ye min ye formation kɛ bon en fait an ye nafaba sɔrɔ formation in na parce que chauffeur minnu taara formation kɛ u nalen ka bɔ formation kɛyɔrɔ la u ko ne ma patron an kɔni formation ni fisayara an ma dɛ an kun tɛ fɛn caman dɔn an y'o dɔn sira mobili bolicogow la ani an kan ka mobili boli ni hakili sigi ni fɛn minnu prudence ni kɔrɔlaburusi labatuli an ye faamuyali caman sɔrɔ a la bon o chauffeur ninnu fana nalen an y'a ye u ka mobili bolicogo la hali mobili tun bɛ tiɲɛ u bolo kuma bɛɛ caman bɔr'o la oui welewelekan bɛ n bolo ka se compagnie tɔw ma parce que ne yɛrɛ bɛ SEMTER la ne yɛrɛ je suis le secrétaire à l'organisation transport yɛrɛ
labɛnw a n'a organiseli ko ɲuman ne yɛrɛ de y'o secrétaire général ye. Donc an ka CMTR bureau district bɛ yen waati o waati an bɛ ɲɔgɔnyew kɛ ni accident yɛrɛ nana caya waati minnu na an bɛ disposition ta ɲɔgɔn fɛ bon pour que ka se ka chauffeur la kuma ɲɔgɔnya ka a f'u ye pour que accident ko a cayara ni waati in na ka se k'u rappeler à l'ordre ka se ka u ka comportement changer komi a bɛ code la route kɔnɔ cogo min parce que code la route labatubaliya a nafa a bɛ se compagnie yɛrɛ de ma surtout compagnie organisée donc parce que i bɛ nafolo min bɔ ka mobili san car kura kelen a bɛ taa $90,000 $80,000 n'a fɔra i ka n'o ta ka di mɔgɔ ma ten a ma former ka ɲɛ a dun bɛ adamadenw de ta donc a ko a cɛ ka jugu dɔɔni donc an yɛrɛ ye wulikajɔbaw de kɛ kɔsa in na pour que ka se ka compagnie bɛɛ rapprocher parce que bɛɛ ka i ka chauffeur di ka taa formation kɛ parce que a nafa yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ bɛ anw yɛrɛ de kan société tigiw parce que n'i ka mobili mɛnna si la a b'i ka dépense dɔgɔya a b'i ka compagnie ta ɲɛfɛ mais ni chauffeur ma former ka ɲɛ mɔgɔ t'a tiɲɛli hakɛ dɔn dɛ an y'o fɔ compagnie bɛɛ ye même les informels mobili kelen tigiw ni fila tigiw autogare kɔnɔ an y'a f'u bɛɛ ye bɛɛ ka chauffeur bila u ka taa formation na parce que a nafa anw y'a ye nafa min b'a la bon n ka kuma laban ye min ye n b'a ɲini n baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fɛ n'o ye compagnie tigiw ni transporteur ye ka ɲini chauffeur fana fɛ parce que an tɛ taa olu kɔ olu tɛ taa anw kɔ parce que chauffeur dɔw bɛ yen formation man d'u ye u bɛ taa kalo 2 ni 3 min kɛ formation na bawo k'ala olu ka fɛnkɛ ko bɛ kɛ cogo di u ka indemnité ko n'u ka fɛnw bɛ kɛ cogo di donc caman b'i ban formation ma donc an y'a f'u ye a nafa b'olu kan parce que diplôme bi d'i ma formation kɛyɔrɔ la a b'i permettre hali n'i bɔra o compagnie na ka taa yɔrɔ wɛrɛ a b'i ka baara sɔrɔli nɔgɔya parce que a bɛ dɔn k'a fɔ i ye formation ɲuman kɛ donc a nafa bɛ chauffeur kan a nafa bɛ anw kan a nafa bɛ jamana kan parce que n'i bɔra accident na vraiment a nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma ne kɔni bɛ min fɔ vraiment chauffeur kana saliya formation na u kana saliya cogo si la surtout gouvernement yɛrɛ bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ formation kɛli la olu de b'a wari sara an kɔni bɛ chauffeur ka per diem di mais gouvernement de jɔlen bɛ n'a charge mɔgɔ minnu bɛ yen ka formation kɛ ONT la la direction nationale des transports olu de b'a organiser. E tɔgɔ? Ne tɔgɔ ye Gawusu Tarawele. Gawusu Tarawele, i bɛ mun baara kɛ? Ne ye chauffeur ye Bani Transport la. Gawusu Tarawele, recyclage mun ni a kan ka kɛ chauffeur kun est ce que Bani Transport la yan aw b'a kɛ yan? Awɔ, an ye dɔ k'a la. Ne yɛrɛ min filɛ ne ye dɔ k'a la. I ye nafa minnu sɔrɔ a la ou bien a kɛra cogo min na fɛn minnu kɛra a kɔnɔ i bɛ se k'olu dɔ fɔ an ye? Bon an taara information kɛ avant k'an ka formation kɛ vraiment taabolo caman kun b'an bolo minnu ma ɲi mais le fait k'an ye formation kɛ an ye hakilina caman sɔrɔ a la min ka ɲi an taabolo ma min ka ɲi compagnie yɛrɛ ma bon vraiment a kɛra an bolo nafaba ye bon an ye diplôme sɔrɔ a la depuis que voilà depuis a diplôme yɛrɛ de filɛ nin ye bon n ye taabolo wɛrɛw ta la min ye nafa ye ne ma min ye nafa ye compagnie yɛrɛ ma bon depuis n kɔni y'a daminɛ vraiment tiɲɛli ma kɛ n bolo a la bon min ye hɛrɛ a la an y'o de sɔrɔ a la an ka baara kɔnɔna na. Panneau dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma panneau de danger kojugu panneau est ce que i bɛ se k'o dɔncogo ɲɛfɔ an ka lajɛlikɛlaw ye? Bon panneau de danger a dɔnni o bɛ chauffeur yɛrɛ de ka hakili la ka caya e de b'i hakili to olu la panneau de danger bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'i jija a la k'o ye yanni i ka s'a ma n'i sera a ma fɛnɛ i b'i yɛrɛ minɛ f'i ka bɔ a waati kɔnɔna na ka sɔrɔ ka i ka taabolo kɔrɔ ta. Maintenant ni mɔgɔ bɛ fɛ k'a dɔn e fɛ k'a ɲɛfɔ nin de ye panneau de danger a bɛ dɔn cogo min na i bɛ se k'o cogoya yira? Bon nin de ye panneau de danger o bɛ dɔn ni panneau yɛrɛ de jɔli ni panneau bɛ yen i b'a dɔn n'a ye k'a fɔ nin ye nin sɛbɛnni b'a kan o bɛ nin ko fɔ nin sɛbɛnni fana b'a kan o bɛ nin ko fɔ n'a dessinw ye bon n b'a yira mɔgɔw la minnu bɛ nɔfɛ k'a ko k'u bɛ kɛ ɲɔgɔnna ye n b'a yira o mɔgɔw la k'a ka ye minnu fana t'a dɔn olu kan ka taa nin formation kɛ pour que ka se k'a ye k'a dɔn o dɔnyɔrɔ la o la u b'u méfier a la u ka taabolo kɔnɔna na. Merci.
ni an ye compagnie du transport Sonefu fana la ani Sonefu ɲɛmɔgɔw fana bɛna kuma ka ɲininkaliw sɛmɛ o la mun b'a a to n'an b'a dɔn n'o y'a sɔrɔ o fana bɛ nin waleya in kɛ u ka chauffeurw kun komi an y'a fɔ an ɲɛna hakilila jiginna k'a fɔ recyclage an k'an b'o de kan toujours donc o ye waleya min b'a to i b'i ka chauffeurw ka to k'u kalan san kɔnɔ siɲɛ kelen ɲɔgɔn k'u hakili lajigi a bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ accident na a bɛ kɛ sababu ye ka chauffeur ka dɔnta bonya ka taa fɛ a tɛ minnu dɔn a b'o dɔn ani a tun bɛ mun dɔn ka hakili jigi la donc an bɛ Sonefu fana ɲɛmɔgɔw ɲininka n'o y'a sɔrɔ u bɛ nin waleya in kɛ. a bɛ k'anw fɛ yen labɛn cogo caman de b'anw bolo yan bon ka na yɔrɔ la n'o ye ka to ka chauffeur yɛrɛ kɔlɔsi spécialistes b'an bolo minnu yɛrɛ bɛ baara in dɔnniya kɛ u bɛ don mobiliw kɔnɔ u bɛ sira bɛɛ kan u bɛ don mobiliw kɔnɔ ka baara taabolo kɔlɔsi chauffeur bolo k'a dɔn min bɛ se ka to ka kɛ chauffeur ka défaut ye ka walasi ka a hakili lajigin o la k'a corriger o la o bɛ k'anw fɛ yan o ye kelen fila an kelen don ka jɔnjɔnjɔn dɔ sigi chauffeurw ye sira caman kan i ka taa ka na kɔlɔsi y'a yira k'a fɔ ko i ka boli taabolo ka ɲi fɛn caman bɛ yen n'o ye siraba sariyaw ye n'i b'olu bonya n'olu bɛɛ taabolo ka ɲi ani ni i ma défaut fana k'i ka mobili la parce que mobili ka défaut caman a bɛ sɔrɔ chauffeur yɛrɛ ka boli cogo fɛ donc n'i ma défaut caman k'o la n'i nana lajali dɔ bɛ k'i ye o ye voyage o voyage i taa o taa o kana segin hali ni défaut dɔw bɛ kɛ mais n'o ma kɛ k'a yira k'a fɔ ko i ye bolifɛn minɛ cogo min na ko i ka nɔ t'o la donc o tɛ fɛn tiɲɛ i ka kadoko la parce que minnu bɛ a baara in dɔn kosɛbɛ n'i nana olu b'a kɔlɔsi ani minnu fana bɛ kɔlɔsi kɛ mobili kɔnɔ o tɛ kelen ye donc san kɔnɔna na o de bɛ se ka jɔnjɔn di chauffeur ma ka yira k'a fɔ ko nin chauffeur ye nin bato kosɛbɛ a bɛ tɔw la hawuja ka taa a fan fɛ k'a kɛ ka ɲɛ walasi u fana tɔgɔ ka ye jɔnjɔnko in na o de b'anw fɛ yan ni i yɛrɛ y'a lakɔlɔsi i bɛ nafa sɔrɔ a la ka caya k'a dan chauffeur bɛ taa ka na fɛn tɛ tiɲɛ mobili la k'a dan chauffeur bɛ taa ka na clientw ka nisɔndiya kɔnɔna na parce que chauffeur filɛ mɔgɔ min bɔ a ka responsabilité la a ka ca donc n'u olu nisɔndiyara a ko la o ye koba ye kuma min bɛ ne bolo k'a fɔ yɛrɛ ka bɔ an yɛrɛ ta kɔnɔna na bɛɛ de kan ka baara in kɛ a cogo nin na hali ni ma kɛ anw ta cogo in na o fana bɛ se ka kɛ cogo la chauffeur kuma bɛɛ k'u hakili lajigin siraba tamasiraw la u ka u bonya kosɛbɛ parce que ni siraba sariyaw bonyana chauffeur fɛ chauffeur yɛrɛ société yɛrɛ bɛ sigi chauffeur de kan o yɔrɔ la donc ni a bonyana kosɛbɛ a bɛ chauffeur yɛrɛ ka tɔgɔja fɔ a bɛ société ka tɔgɔja fɔ ko caman bɛ a b'an kisi a caman ma a b'an kisi o fɛn caman ma parce que ni hakili b'a la k'a fɔ ko nin de bɛ yan n kan ka boli nin cogo nin na nin de bɛ yan n kan ka n kɔlɔsi nin na n ka taa ka segin a bɛ nin ko nin de bolo ni n kɔlɔsira nin na ko caman a y'o ko caman nɔgɔya donc n bɛ weleweleli da mɔgɔ caman ye n bɛ weleweli da chauffeur yɛrɛ fana ye hali bi u ka continuer k'u hakili to o yɔrɔ la minnu fana b'u former minnu fana bɛ u hakili lajigin a la olu fana ka hali bi u ka baara continuer ni timinandiya ani wasa ye. Ne ye mobili bolila de Sonefu la. Kader Kane u bɛ formation min kɛ n'a bɛ f'a ma recyclage est ce que aw delila k'o kɛ Sonefu la yan. Ouais, bon tuma caman an bɛ formation kɛ baara taabolo kan baara taabolo ɲuman tuma caman an bɛ formation k'a kan u b'an wele k'an dalajɛ donc n'an y'an sigi donc n'u bɛ baro kɛ ani ɲɛmɔgɔw ani mɔgɔ wɛrɛw minnu b'an dege baara taabolo la ani n'u bɛ baro k'u kan donc u bɛ leçon d'aw ma ka kuma caman fɔ anw ye baara taabolo kan. est ce que e ye nafa minnu sɔrɔ a la i bɛ se k'o nafa dɔ fɔ an ye. ouais bon n bɛ se ka nafa damadɔ fɔ aw ye parce que kabini an ye baara daminɛ don min na k'a bila bi la alhamdulilayi an bɛ ala tanu
donc an bɛ ala tanu k'a da mun kan donc an bɛ client ta o y'a kun fɔlɔ ye client bɛ don mobili kɔnɔ an b'u accueillir ka ɲɛ donc wuliko ɲuman seko ɲuman donc tako ɲuman donc n'an wulila ani client bɛ bɛn baro la an b'u accueillir ka ɲɛ an bɛ baro kɛ an bɛ yɛlɛ donc u sago ye min ye an b'o k'u ye donc boli hokumu n'o ye 90 à l'heure ye kɛra cogo o cogo an tɛ tɛmɛ o kan donc n'o ye sariya taabolo ye sariya ye min fɔ an bɛ to kɔnɔna de la donc n'an wulila ko ɲuman an bɛɛ nisɔn ka di donc an bɛ taa tako ɲuman ka seko ɲuman an bɛɛ bɛ nisɔndiya sɔrɔ voilà. ok ɲininkali laban min bɛ n bolo o ye pano dɔ bɛ yen nɔ a bɛ to ka turu siraw kan a bɛ fɔ a ma pano de danger kojugu pano est ce que ni mɔgɔ min fɛ e ka pano in ɲɛfɔ a ɲɛna a k'a dɔn e b'a ɲɛfɔ a ye cogo di. bon pano tɛ dɔwɛrɛ ye o ye tagamasiyɛn de ye dɔrɔn donc nin kan ka kɛ nin yɔrɔ in na nin man kan ka kɛ nin yɔrɔ in na donc fɛn bɛɛ ye hakilisigi ni jateminɛ de ye i bɛ fɛn min kɔnɔ ɲinan ye ne kadɛrɛ san 36 de en matière transport en commun n tɛ dɔwɛrɛ boli car kɔ transport en commun dɔrɔn donc pano minnu b'a kɔnɔna na ni sera min ma donc nin bɛ nin de yiri la donc i bɛ taa n'o taabolo ye donc fo k'i bɔ o hokumu kɔnɔ n'i bɔra o hokumu kɔnɔ ka taalen ɲɛfɛ i bɛ taa dɔwɛrɛ fana ye min n'o tɛ kelen ye donc i bɛ taa n'o fana taabolo ye donc i bɛ wuli ten ka taa ten fo ka t'i se i seyɔrɔ la donc ni sera i seyɔrɔ la alihamudulila i bɛ ala tanu. assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Sherifula lajɛbagaw hakili la aw ye caman faamu nin na aw y'a dɔn k'a fɔ recyclage ye mun ye nafa minnu b'a la o la bi an y'a kanu ka kuma nin de kan walasa kɔnpanyiw ani mɔgɔ minnu ka baara ye chauffeuriya ye u ka se ka nin matarafa a bɛ kɛ sababu ye k'an dɛmɛ ka caman bɔ accident na hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu.